kene décembre kalo kile 7 sanba filani mugan amunu sogolen bana an ka folibaw ye fo aw sigiyɔrɔ la. Colonel Malik Diaw sugandira ka kɛ furancɛla fanga bulonba ɲɛmɔgɔ ye ni aw ka kunnafoni di kɛnɛ sigili. Seko ni dɔnko bololabaara ani ɲɛ damuda minisiriso ye hakili jagabɔ kɛnɛ sigi fasokanw kunkan. Ka kɛɲɛ ni bololabaara seko ni dɔnko ani ɲɛ damuda minisiri ka dɔgɔkun lajɛ bolodalen ye fasokanw kunkan, kalanko minisiri karamɔgɔba Dulɛ Konate hakili jagabɔ kɛnɛ dɔ kurumukali lajɛ ɲɛnamaya bi tɛnɛ décembre kalo tile 7 san 2020 musée national la Bamako. Sanayɛlɛ kalanso ni ɲinini minisiri Professeur Mamadou Keita tun b'a kɛnɛ kan. UNESCO bolofara min b'an fɛ yan Mali kɔnɔ, o ɲɛmɔgɔba Edmond Mukala fo ka se kanko jalatigɛbaw caman ma, olu tun b'a kɛnɛ kan. Masalakun mun talen don hakili jagabɔ kɛnɛ in ɲɛnamayali kama, o ye ka fɛɛrɛ jɔnjɔnw tigɛ fasokanw yiriwali n'u ɲɛta kuntalajan kama. Kɛnɛ denfaya bɛ minisiri kɔrɔ Seku Samaseku bolo. Nin baaraw bɛɛ bɛ kuncɛ sini tarata décembre kalo tile 8 san 2020. Colonel Malik Diaw sugandili ka kɛ furancɛla fanga bulonba ɲɛmɔgɔ ye, o bɛ sɔrdasiw ka bolojanya ko fɔ Mali fanga bulon bɛɛ kunna furancɛla fanga in kɔnɔ. A bɛ politikimɔgɔw fana ka bɛnbaliya jira sɔrdasiw ɲɛkɔrɔ. K'a sɔrɔ o politikimɔgɔ kelen ninnu tun ye laseli kɛ k'a jira k'olu tɛna sama furancɛla fanga bulonba nɔfɛ. Minnu yɛrɛ y'u ka sɛbɛn don k'a ɲini ka bulonba in sɔrɔ, o caman votera Malik Diaw ye sibiri décembre kalo tile 5 san 2020 a ka se ka kɛ bulonba ɲɛmɔgɔ ye. N'an taara Ghana, jamanakuntigi sigi ni député sigi fila bɛɛ bɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ bi tɛnɛ. Ghana lakodɔnnen bɛ ni démocratie taabolo matarafali ye kosɛbɛ Afrique tilebin fan fɛ. Bi bɛɛ u b'a la k'u ka jamanakuntigi sigi ni député kalata fila bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Politikimɔgɔ fana gama fila b'u la minnu bɛ ka ɲɔgɔn sɛbɛkɔrɔ sama fanga nɔfɛ a mɛnna. Min bɛ jamana kunna sisan n'o ye Nana Akufo-Addo ye, o si bɛ san 76 la. Ale bɛ ka jɔyɔrɔ ɲini kokura n'a ka politikitɔ NPP ye. A ye fanga ta min ka sarati dafalen, o tɔgɔ ye John Mahama ye. O si hakɛ ye san 62 ye. Ale de ye fanga sinamatɔw ɲɛmɔgɔ ye. Ale bɛ ka fanga ɲini n'a ka politikitɔ NDC ye. Hali ni mɔgɔ 13 de b'a la ka jamanakuntigiya ɲini, ni mɔgɔ fila kofɔlen de fanga ka bon kosɛbɛ. Ghana kalata mumɛ ye mɔgɔ 17,000,000 ye, o fanba si hakɛ tɛ san 35 bɔ. O mɔgɔ kelenw fana de bɛ ka député sigi kalataw kɛ, mɔgɔ 275 sugandiliko la ka kɛ députéw ye. Kunnafonidi cakɛda bɛ ka sebaya bisigiya ni mɔgɔ min ye kosɛbɛ, o ye Nana Akufo-Addo ye. Nga jama fanba fana t'a bolo député bulon kɔnɔ. Minisirikɔrɔ Amadou Konate fatura sibiri décembre kalo tile 5 san 2020. A bangera juin kalo tile 4 san 1950 Dakar, Sénégal faaba la. Kalan bolofara min tun bɛ wele tubabukan na ko philosophie, o dɔnniya tun b'a la. Doctorat fana tun b'a bolo hadamadenya ko dɔnnakarili la, kɛnɛya nasira la. Amadou Konate jɔyɔrɔ caman fa baarako la. San 1980 ka se 1991 ma, a kɛra hadamadenya sabati walew ɲɛmɔgɔba ye UNICEF la. Ani Afrique tilebin fan hadamadenya ko ɲinini baaraw kuntigi cakɛda CRDI tɔgɔ la. A kɛra hadamadenya sabatili minisiri ye jamanakuntigi kɔrɔ IBK ka fanga kɔnɔ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ la. Nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na. Aw k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ in kan.